Nin bɛɛ de ye courant ka problème ye. An ye semaine kelen jalen semaine fila kɛ courant tɛ ka na tile fɛ. An tɛ ka se ka baara kɛ. An tɛ se ka fosi kɛ. An ye nin baro kɛ n ko courant nali sufɛ n ko danger don. U m'an lamɛn. A filɛ nin ye an ka minɛn bɛɛ jenina. A y'a jija ka nin sara dɛ. A ye nin bɛɛ sara. An yɛrɛ sira sugu kɔnɔ a ko la. Gɛlɛyaba de sera mɔgɔw ma, mɔgɔw ka bitigiw yɛrɛ fɛn na. E yɛrɛ ka bitigi dɔ bɛ yen o da fɛn na mais baasiba ma k'o la. Kɔnɔnaminɛnw sanfɛla dɔrɔn de jenina o la. An y'an débrouiller ka dugumaminɛn tɔw ta ka bɔ yen. Sisan an bɛ wagati min na 10 heures de bɛ hali sisan nɔ tasuma ma se ka faga. Sapeur pompier mɔgɔw jɔlen don, policiers bɛ yen mais u ka mobiliw tɛ se ka don, ji tɛ se ka k'a kan. Sura yɛrɛ fɛn mana k'a kan tasuma tɔw bɛ mɛnɛ. Fo ka n'a kɛ sisan nɔ a tɛ ka se ka tasuma bɛ ka na halisa. N kɔni bɛ mun fɔ kɔni Mali ɲɛmɔgɔw ye n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ nin na u ka fɛɛrɛ kɛ nin na sinon tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ ka sɛgɛn dɛ. Courant de nana ni fanga ye, ni courant nana ni fanga ye maîtrise t'a la donc tasuma wulila an ka sugu la quoi. Gardien ye min fɔ an ɲɛna o de ye an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka lajɛ ji ɲɛma jɔlenna bitigi min jenina yɛrɛ n b'a f'i ɲɛna a bɛ bitigi 700 bɔ bitigi jenina yɛrɛ de walayi u ka lajɛ u ka ɲɛ an ma u ka dɛmɛ don an ma awɔ an bolo fɛn bɛɛ jenina an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min k'an ja yɔrɔ min. Kɔnɔnafili min bɛ yɛrɛ u y'an ka sugu mobili pompier bɛ don da o da fɛ u y'a bɛɛ feere ka ban fo k'o bɛɛ ci ka bɔ yen pompier n'a nana a ka se ka don ka yɔrɔ tasuma kɛ ka fɛn faga n'o yɔrɔw ma ci dɔrɔn a foyi tɛ ɲa n'a jenina kuma bɛɛ pompier don o tɛ yen pompier bɛ don yɔrɔ min o don o di u y'a bɛɛ feere ka ban u ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛw la na k'a cɛ u ye yɔrɔ minnu feere ni mobili bɛ don fɛ dɛ u k'a bɛɛ ci ka bɔ yen n'a ma ci mun ne b'an fa fana bon worobinɛ tuyau minnu bɛ sugu kɔnɔ a bɛɛ girinnen don worobinɛ tuyau minnu bɛ sugu kɔnɔ alkɔrɔ bɛ don a la. Bon nin cɛnni ye degunba de lase an ma sabu kɛ an nana une heure wagati donc pompiers caman nana u ma se ka don u nana nɛgɛ kɛsu caman bɛ sira la kuma bɛ k'u fɛ u ka nɛgɛ kɛsu bɔ u tɛ se ka bɔ yen n'i ko mun ka bɔ yen u b'a fɔ ɲɛngoya don a don ta a bɔ ta donc o tɛ faamu n'a kɔni bɛ fɛ jamana ka dilan kɔni donc jamana bɛ dilan dɔ ka ɲɛkun de kan. Tile yɛrɛ wulila ko tasuma bɛ yɔrɔ la bon depuis filɛ kɛra an fɛnɛ nana an kan ka yɔrɔ mun suufé an y'olu suufé bon fo yen côté kɔni an ka minɛn bɛɛ de jenina yen nɔ foyi ma bɔ yen a bɛɛ de jenina. Bon bi tiɲɛni in kɔni ne yɛrɛ wulila 2 heures waati ko n ka yɔrɔ jenina directement ne wulila ka moto ta ka na n nana sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ jeninen hali ma se ka don da sɔrɔ ne ka place ni 10 heures waati ma se ka don yen dɔw ko tasuma wulila mili waati mais tasuma wulila duguma ka yɛlɛn de bon an kɔni t'a dɔn a wulila sababu la tiɲɛli min kɔni kɛra ye Ala yɛrɛ de b'a hakɛ dɔn sinon an ka fɛn bɛɛ jenina.